bɛ sira d'i ma. Tabarikala Fanta Tumota ka lamɛnbaaw ni filɛbaaw bɛɛ lajɛlen bisimila kibaruyaw la bakurubaw la min ye soci ko min baaraw daminɛna aéroport kɔnɔna la maa minnu bɛ n'olu ka yɔrɔ cira dɔw farala ɲɔgɔn kan ka taa u jigi bi Haut Conseil islamique Haidara ni a ka jama kan o kama min ye Haidara y'a ɲini Haut Conseil cɔla ni ministre min ɲɛsinnen dugukolo ko ni soko ma n'o ye Jɔnkɛ Jara ye u ka ɲɔgɔn ye u ye ɲɔgɔn ye surɔ fitirimagɛn fɛ kibaruyaw y'a yira k'a fɔ maa minnu taara kuma fɔ Haidara ye u taara kuma kɔ don k'a ɲɛfɔ min yɛrɛ laban bɛ ɲini ka Haidara bila fili la nka filiw latilenna sabula ministre ye ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ Haidara n'a ka jama ye u y'a faamu cogo ɲuman na an bɛna kuma o kan ka Haidara lamɛn ministre fana lamɛn sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la min ye jamanakuntigi Bandaw ale sera Faransi ka ban an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɔnɔna la n'an bɔra an bɛ taa cikɛlaw kɔrɔ bi n'o ye Kati falajɛkaw sɛnɛkɛlaw cɔla bureau min n'o ye chambre d'agriculture ale kɔni bureau kura sɔrɔla min ɲɛmaa bɛ Dɔɲa Tarawele bolo ka fara a ka danganw kan n'o dɔ ye Sɛnu Mari Tarawele an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la an dɔnka ye nin ye bi sɔgɔmada in na a y'aw bisimila bi taa sen ka tigi aw ni sɔgɔma aw ni ce anw sɔgɔntili la an ka kibaruyaw la yanni an ka taa yɔrɔ jan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamanakuntigi n'o ye Bandaw ye ale kɔni n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na kunun ale tun kan ka taa Faransi jamana ka sera min ye jamana ɲɛmaaw ka danganiya kɔnɔ a bisimilara Faransi dugukolo kan na ani Emmanuel Macron kɔni bɛna sigi ka ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min bɛna boli Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw kan ani jɛɲɔgɔnya kadara kɔnɔna la ɲɔgɔn ye mun kan ka kɛ Faransi jamanakuntigi ale ni jamana duuru mun bɛ an ka farafinna woroduguyanfan fɛ olu ni ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔ n'o ye Somé ye n'a kan ka taa kɛ Cadikaw fɛ yen hakili falenfalenw bɛna boli o kan ani Mali yɛrɛ bɛ dangan min kan bi Faransi ka yeta ye jumɛn ye Emmanuel Macron min ye anw ka jamana maratutigɛ jamana ye olu bɛna se ka bilasiralikan jumɛnw ni laɲini jumɛn b'u fɛ ani Bandaw bɛna hakili falenfalenw kɛ o kan hali ni ma sɔrɔla k'a fɔ o bɛna kɛ ɲɔgɔn ye mankan ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ maa wɛrɛ sen tɛna don minnu kɔnɔna la i n'a fɔ an ye kibaruya kunfɔlɔw sɔrɔ cogoya min na n'an bɔra yen n y'a fɔ ten sisan danin nɔ min bɛ tali kɛ kabi san 1900 n'a kunkanfɛ Mali ka pankuru jigiyɔrɔ sariya bɛɛ lajɛlen bɔlen don k'a fɔ ko a tɛ kɛ maa sigiyɔrɔ ye a man ka feere maa ma a man kan ka morcelle yɛrɛ kuma tɛ k'a feere maa ma o sariyaw kɔni kɔnɔna la a yira k'a fɔ maa dɔw y'u ɲɛ ci o kunna dabɔnkan ma la k'a morcelle dugukolo ko nata ni nafolo ni taɲiniko nata kama ni ka i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ ninnu feere sigidala den dɔw ni jamana den dɔw kɔni ma min ye u y'a jɔlu daminɛ jamana ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni bilasirali kɛ k'u kana yɔrɔ ninnu jɔ nka o bɛɛ la u y'a jɔ min ye aéroport yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛ ɲini ka don a da fɛ o kama jamana faamaw ye hakilinaw ta ministre min ɲɛsinnen don dugukolo ko ni soko ma n'o ye Jɔnkɛ Jara ye ka yɔrɔ ninnu cili baaraw daminɛ kɔni cilen kɔ i n'a fɔ maaw b'an ka jamana dɔn cogo min na dɔw bolila biribiri ka t'u dogo Usumani Serifu Madani Haidara ale kɔfɛ n'o ye Haidara ye walasa ka se ka taa kuma kɔ don k'a ɲɛfɔ ɲɛna k'a kɛ i ko jamana nana bi u kan ka u ka yɔrɔ ci k'a sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ Usumani Serifu Madani Haidara kɔni y'a kanu ani Haut Conseil islamique o bureau maa ɲɛmaw k'a ɲini o ni ministre Jɔnkɛ Jara n'a ka jamakulu ka ɲɔgɔn ye fitiri fɛ ka don su nɛgɛ kanɲɛ 20 waati la i k'a dɔn ministre y'u bisimila a yɛrɛ jabala la cité ministérielle kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli fɛn o fɛn bɛ ko in na k'a bɛɛ lajɛlen dalu jɔnjɔn bɔ k'a da Haidara ɲɛkɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka Haut Conseil islamique maaw fari fa dɔɔni k'a sababu kɛ ko in yɛrɛ ɲɛ mana fɔ k'a sariya ni dalu jɔnjɔn bɔ i k'a dɔn a ko a bɛ faamuya i n'a fɔ kewoya ni laɲiniw kɛra cogo min na a ko kɔnɔ a ko kuncɛlen kɔfɛ an yɛrɛ y'an ka kuma galama tɛnku Haidara la a ye min fɔ a kun na k'u kun ye min ye ani ministre Jɔnkɛ Jara yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli dɔ kɛ an k'o kunfɔlɔw lamɛn yanni an ka sufɛ jɛmukanw cɛ sabula a baabu bɛna sɛbɛkɔrɔ walawala olu kɔnɔna la. Oui, bon, alhamdulillah, an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn an na kun ti fosi ye anw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye bi jamana in kɔnɔ ni gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ an de bɛ wuli k'an seko k'a la a bɛ se ka nɔgɔya jamana ka basigi jamana ka suma n'an sɔrɔla min tɔɲɔnen don a ka bila a ka hakɛ kɔnɔ anw ka wuli ka jɔ ye nin an nana ni minisiri kumana je crois que ni ala sɔnna a y'a fɔ cogo min na ni baaraw kɛra o hakili ɲuman in ka ɲɔgɔn faamu bɛna an kɔnɔ ala sago sago. O se mɔgɔ sera anw ma bi kana an ɲininka an ye démolition minnu kɛ an y'a kɛ cogoya minnu na quoi
u y'a fɔ n ye ko c'est vrai an ye démolition ninnu kɛ an ye a ɲɛf'u ye mun an ye démolition ninnu kɛ bon a ɲɛna u y'o faamuya parce que u y'a fɔ an taara an ka exposé la tuma min na u y'a fɔ an ye ko bon c'est vrai que an jog'o ka démolition kɛ mais ko kɛcogo de b'a la c'est-à-dire que la manière k'an ma mɔgɔw averti an taara ka se ka bari mɔgɔw la ten dɔrɔn k'u labɔ k'u kɛnɛma ten comme ça an y'a fɔ ye k'a ma kɛ ten mɔgɔw averti la sɔn'a ko ka kɛ don fɔlɔfɔlɔ la an ka mɔgɔw tali terrain kan u taara u yɔrɔ mun ci mɔgɔ si tun t'olu kɔnɔ les maisons inhabitées olu de ci bon entre temps huissier ye notification kɛ mɔgɔ tɔw ye quoi a fɔ ko sow bɛna ci et puis o ye o don ye quoi mais depuis que gouvernement IBK ka gouvernement tun bɛ yan tuma min na olu tun b'a fɛ k'a baara kɛ u y'a fɔ bɛɛ ye ko mɔgɔw kan ka wuli u tilala k'a dabila mais u ko ko u y'a suspend a tuma la quoi parce que problème caman tun b'u da u y'a suspend mais mɔgɔw tun avertira ka ban ko u kan ka wuli donc an y'o ɲɛfɔ o conseil mɔgɔw ye bon u ko hali n'o b'a la sa mais dɔw taarɔ tɛ dɔw bolo a ko bɛ kɛ cogoya di k'an k'a ko lajɛ hali ni jo bɛ ko la k'a ko lajɛ ni hakili ye quoi an y'a fɔ n ka sɔn o ma n bɛ se k'a ko lajɛ ni hakili ye parce que dɔw bɛ yen peut-être taarɔ t'u bolo an yɛrɛ tun bɛ k'a lajɛ la ni an tɛ se ka dɔw dɛmɛ u ka se ka taa yɔrɔ wɛrɛ mais an ye min fɔ kɔni c'est que il faut que u ka bɔ aéroport la an ka fɛn banna o de kan an b'a lajɛ an n'olu yɛrɛ b'a lajɛ cogoya min na an bɛ se ka ko nɔgɔya mɔgɔw bolo quoi u ka se ka bɔ an ka yɔrɔ la sans que ko caman ka k'a la quoi tɔɔrɔ wɛrɛ kana k'a la quoi. tabarikala ministre Jɔnkɛ Jara ale ɲɛsinnen don dugukoloko ni soko ma min yɛrɛ kɛra nin ɲɔgɔn ye na tabarikalaba ye dalu jɔnjɔ bɛɛ lajɛlen bɔra k'a da Haidara n'a ka jama ɲɛkɔrɔ k'a jira k'a fɔ jamana ma bi maa si kan yɔrɔ ciliko la sabula kabi san 1900 n'a kunkanfɛn jamana faamaw minnu tun bɛ yen u ye sariya min bɔ ka aéroport danganaya k'a fɔ pankuru jigi kɛnɛ fiyɛfiyɛ hakɛ de ye nin ye maa si tɛ se ka cɔncɔn n'an bɔra yan an bɛ taa Kati falajɛkaw fɛ yen Ciba yɛrɛmarakafo kɔnɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ sɛnɛkɛlaw cɔ a la n'a bɛ fɔ ko chambre d'agriculture min ye kɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ biro kura dɔ sigira sen kan kunungo min yɛrɛ baaraw nunjuru bɛɛ lajɛlen minɛna nɛgɛla arrondissement ale préfet fɛ n'o ye commandant sous-préfet ye commandant taara ka kɛ baara ninnu ɲɛminɛyɔrɔ ye walasa jamana ka sariya kɔnɔ biro in ka se ka kɛ biro dagalen yamaruya kɔnɔ bɛnkanw kɔnɔna la maa min kɛra biro kura ni ɲɛmaa ye o cogoya ko Dɔnya Tarawele ale ka danga fɔlɔ n'o ye premier adjoint o ye Mari Tarawele n'u k'a ma ko Sɛnu Mari ale sera ni Duluka ye ka fara bureau membre maa tɔw kan a yira k'a fɔ ninnu kɔni ko u bɛna wuli ka jɔ ni cɛsiri sabati don n'a nataw la walasa ka se ka Nciba n'a a yɛrɛ nɔkandugu olu ka sɛnɛkɛlaw ka hakɛw kɔkɔrɔ don kosɛbɛ wa u ye layidu di k'a fɔ bureau kɔrɔ maaw ye baara fɛn o fɛn kɛ olu bɛ cɛsiri kɛ ka tɛmɛ o la ka baara kɛ jɛlenya ni bonya kɔnɔ sabula bureau kɔrɔ mun tɛmɛna u ye baara caman kɛ nka maa caman fana tun ye dankasaki bɔ a maa dɔw ka baara dɔw la bureau mun sigilen filɛ nin ye n'a kɛra ni baasi ma bɔ a la olu kɔni ye layidu ta wa ko b'a ɲini bureau kɔrɔ ni bureau kura maa o maa bɛ yen bɛɛ k'i cɛsiri u ka jɛ k'u bolo bila ji kelen na walasa Nciba yɛrɛmarakafo sɛnɛkɛlaw ka laɲiniw bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ maafa cogoya min na hakilina jiginna bureau kɔrɔ maa ɲɛmaa dɔw tun bɛ ale kɔni miniji jɔyara dɔwdenw kɛra ala ka se ka bada dali nɔgɔya ale ye fanda tumu ta ka kɛ ni waati bilali ye sesumali an bɛ kibaruyaw kunfɔlɔ sɔnsɔrɔ hali ni y'a sɔrɔ a tɔba bɛ segi kɔnɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ filanan na ni an ma kɛlɛya n'o cɛ ndalima an tɛ kɛlɛya n'o cɛ an bɛ taga ɲɛfɛ sisan an bɛ taa Sori Ibrahima Diallo fanfɛla la o b'a jira k'a fɔ siraba kunnafoni o wagati sera anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi a si ka yamaruya kɔnɔna la sɔɔni anw ni Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ